su an balima bamakan mɛnnaw a y'aw bisimila dɔnki baro kɛnɛ kan bi dɔnki baro kɛnɛ kan an bɛna kuma an ka jamana minisiri kɔrɔ ni o ye Modibo Keyita ye ni ale yɛrɛ tun bɛ minisiri fɔlɔya jɔyɔrɔ la ale kɔni ka janajaw kɛra bi Garantibugu la ni ka taa bila a dayɔrɔ laban na ni de bɛna kɛ bi dɔnki baro bakuruba ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara min kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ aw ye aw dan kana. Bi ye alamisa ye janvier kalo tile 7/2021 a y'aw bisimila ko kura dɔnki baro kɛnɛ kan i n'a fɔ an da sera ma bakurubaw la cogoya min na an ka jamana minisiri fɔlɔ kɔrɔ ni o ye Modibo Keyita ye ni a fatura janvier kalo tile 2021 ale kɔni ka janajaw kɛra bi balimaw sigiɲɔgɔnw ani jamana ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana kana tasibila labanw kɛ ni maaba in ye a ye min kɛ jamana ye k'o dɔɔni kɔni dɔn a ye an kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ na ala ka dayɔrɔ suma ala ka kɔ barika ni o tɛmɛna ka bɔ yen finiko sarala ale ye baara min ni nafa bɛ sɔrɔ a la kosɛbɛ nka maaw kɔni hakili pannen don a kan NFTV ale hakili ma pan a kan an wulila ka se a baara kɛbaga dɔw ma ka t'u ɲininka u ka baara taabolow la Aminata Daɲɔ ale ni Tijani Sidibe de ye ɲinini kɛ an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. Baara ma bɔ baara la mɔgɔ b'i dahirimɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na k'a sɔrɔ a ma kɛ suɲɛli ye o bɛɛ ye baara ye finiko ye bolola baara ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ muso caman de bɛ yen minnu tɛ sɔrɔ finikow la dɔw ta kun ye banaw ye dɔw ta ye mago wɛrɛw ye wa dɔw yɛrɛ fana ta ye u tɛ se walama a man di u ye o de la u bɛ finiw di k'a ko sara la finikola caman ka fɔ la u bɛ nafa caman sɔrɔ a la hali n'a sɔrɔ a ma nɔgɔn. An bɛ fini ɲini cogo min na ni dugu jɛra bɛɛ n'a garisigɛ dɔ i bɛ du kɔnɔ ani sɔgɔma fini nɔgɔ bɛ dɔ bɛ ou bien dɔ tɛ voilà. Fana i bɛ wuli sɔgɔma dɔrɔn i bɛ taa foli kɛ bon dɔ bɛ i bɛ wele dɔ fana bɛ ni client kɔrɔma ninnu i bɛ kura sɔrɔ bon o de bɛ caya ni kɔrɔma ninnu dɔrɔn i tɛ wari sɔrɔ parce que a mɛnna ɲɔgɔn fɛ o fɔlɔ wari bɛ e kun sisan bon ni mina tugu ko wari tɛ ni bɛ taa ni na mɔgɔ wɛrɛ ni bɛ sɔrɔ ni wari sɔrɔ waati min e fana bɛ nin wele ni bɛ taa wari minɛ. An bɛ dɔɔni sɔrɔ a la parce que an bɛ balo an bɛ se k'an ka fɛn ninnu an bɛ se k'an ka fini ninnu san ni an ka problème bɛɛ an bɛ se ka gérer a la. An bɛ nafa caman sɔrɔ a la alhamdulilayi parce que an bɛ baara kɛ an bɛ wari yɛrɛ dɔ sɔrɔ a kɔnɔ an ma mɔgɔ ɲɛ a la ka mɔgɔ t'a ɲɛ a kɔnɔ. An bɛ balo la dɛ a nafa ye o de ye an bɛ balo la an bɛ taa ka wari ci mɔgɔ ma o fana b'a la a balo ye finiko ye an balo ye finiko dɔrɔn de. Baara bɛɛ n'a gɛlɛyaw de don finikolaw fana y'a yirana k'a fɔ k'u bɛ gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ u ka baara la wa ko fana k'u ka baara bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ. Finiko la gɛlɛya b'a la waati dɔ la gɛlɛya t'a la quoi i m'a faamu dɔw bɛ i bɛ ka finiko u tɛ sɔn ka sara quoi gɛlɛya caman kɔni b'a la waati dɔ la fana ka ɲi quoi. Vraiment waati la gɛlɛya bɛ a la yɛrɛ de parce que hali sisan fɛn tɛ sɔrɔ i bɛ se ka tile 3 kɛ i tɛ foyi sɔrɔ quoi. Fɔlɔ kɔni nafa bɛ sɔrɔ kosɛbɛ sisan kɔni baara dɔgɔya dɔɔni parce que i bɛ fani ko sisan dɔw bɛ i tɛ wari sara sɛgɛ dɔrɔn b'a la i y'a faamu wa bon adamadenw ni digira baara ma i bɛ se ka dɔɔni ta ka débrouiller dɔɔni f'a ka baara ɲuman sɔrɔ bon fɔlɔ kɔni wari bɛ sɔrɔ sisan kɔni wari ɲuman tɛ sɔrɔ sisan fɔlɔ kɔni mɔgɔ bɛ alhamdulilayi bɛ sɔrɔ bon depuis gɛlɛya ni o de bɛ jamana ninnu bɛɛ hali ni ka baara ye ni dɔw bɛ ten i bɛ taa yɔrɔ yɛrɛ ko dɔw tɛ bon sisan mɔgɔ bɛ yɛrɛ alhamdulilayi ni hakɛ i bɛ se ka ala tanu. An bɛ gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ n'an ye fini ko mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a ye an bɛna fini ko a la mais olu bɔra baara fu dɔ k'a sɔrɔ baara fu tɛ voilà dɔw b'i ka fini d'i ma i bɛ n'a ko bada la i b'a ko ni safunɛ i b'a ko fɔ ka ɲɛ k'a ja ka tila ka taa d'a ma tuguni wa a tigi bɛ a kɛ gɛlɛya yɔrɔ min ye i n'a fɔ wari ko donc o de y'a gɛlɛya yɔrɔ ye. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ nkalon tigɛ parce que ne ka yaala jama caman n taara Côte d'Ivoire n taara Gabon n taara Cameroun n taara Sénégal ne tɛ ji nɔgɔ fɛ ji taara yɔrɔ yɔrɔ ni bɛ taa hali ji taara f'a ba kɔfɛ yan fɛ ni bɛ taa ne y'a ninnu tɛ kelen i y'a faamu wa ne tɛ nɔgɔ fɛ hali sisan ne ka baarakɛyɔrɔ bɛ yen ji nana a dɔgɔyara dɔɔni sɔɔni ne bɛ taa f'a yan fɛ filɛ bon ni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka o fɔ ji gɛlɛn dɔrɔn ni bɛ o fɛ parce que ji gɛlɛn ni bɛ ko fani i bɛ ja
kasa nyuma ibina bo ni ka ko ji nogolen anogore ibina ibida diatu ma ibi bartun tu haram amani ni caka oke nunu ɲɔgɔnw de kan ka dɛmɛ maaw fɛ u ka baaraw la sabula ko baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen ni bɛɛ ye dɔɔni kɛ i yɛrɛ ye dɔ bɛ bɔ binkani walew la wa an ka jamana fana bɛ bɔ nɔgɔ la. n'an bɔra o yɔrɔ na maa minnu bɛ jiri kɔni minɛ ni k'a yɛlɛma k'a kɛ nafamafɛnw ye i n'a fɔ armoires fo ka taa se sigilanw ma o n'a ɲɔgɔnna caman n'an k'u ma ko menuisiers u bɛ baara min na baara nafaman don u bɛ sɔrɔ k'a la baw denbayatigi caman olu ka dahirimɛ sirilen bɛ a la nka baara o baara ni nafa b'a la i b'a sɔrɔ kɔlɔlɔ damadama o b'a kɔnɔna na an ka kibaruya ɲininaw wulila ka taa u ɲɛ da u ka baara kɛcogo kan ani k'u dama ɲininka baara in kɛcogoya la o ye min sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. bololabaara jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ maa minnu b'an ka fauteuils armoires lits a n'a ɲɔgɔnna caman dilan n'an b'a f'u ma ko menuisiers olu kɔni caman y'a jira k'a fɔ k'u ka baara in kɔni b'a la ka nafa lase u ma. menuisier kɔni a nafa kɔni tɛ fɔ ka ban parce que a mana kɛ cogo cogo ka d'a kan mɔgɔw bɛ jɔn na kuma bɛɛ immeuble ni salon ni baara menuisier an bɛ hali kuma dɔ la an bɛ essayer ka conférence kɛ chantier kɔnɔ kuma kelen kelen mais to an ka baara kɔni immeuble menuisier en bois blanc voilà fauteuils ni lits ni armoires an b'olu kɛ k'u di mɔgɔw ma an ka denbaya bolo sɔrɔ alhamdulillah an b'a la tanu kosɛbɛ an b'a la tanu yɛrɛ yɛrɛ de. an ka baara nin avantage b'a la i b'a fɔ avantage t'a la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi parce que waati dama tɛmɛna marché tun bɛ kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan marché vraiment marché ka suma donc ni marché sumayara ten donc i b'a ye an bɛ wari min sɔrɔ o wari se k'an nafa k'a fɔ k'an bɛ fɛnba kɛ n'a ye sisan an bɛ wari min sɔrɔ sisan an bɛ o de minɛ sisan ka dɔw ka wari de bɛ minɛ ka dɔw ka baara de kɛ donc o de b'a kɛ bon an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ nafaba sɔrɔ a la. bon a nafa tɛ se ka dɔn ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban mais teliyala an bɛ se ka damadɔ fɔ parce que an bɛ don min na komi jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a baara ko ma nɔgɔn bon bɛɛ tɛ se ka kɛ kalankɛla fɛnɛ mais ouvrage kɔni nafa b'a la n'i sera a kɛcogo la dɛ nafa b'a la i y'a faamu mais a tɛ taa gɛlɛyaw kɔni kɔ tel que ni clients ni ɲɔgɔn cɛ la bon a tɛ taa nɛgɛ ni dusumanjɔ kɔ i y'a faamu bon dɔw bɛ se ka ye ouvrier la dɔw bɛ se ka ye clients na mais ouvrier de ka tɔɔrɔ bɛ ye teliyala quoi i y'a faamu sinon camanba de bɛ kɛ ouvrier la i y'a faamu sinon tiɲɛ yɛrɛ la alhamdulillah ne yɛrɛ kɔni bɛ ala fo k'ala barikada dɔɔni dɔɔni. an ka baara nafa ka bon parce que baara arsike bɛ a la mais a baara nafa ka bon kosɛbɛ yɛrɛ le nkalon man ɲi parce que mɔgɔw ka nafa ma bɔ parce que i ye den sɔrɔ ka muso furu fɛn min na ka du sɔrɔ a la o yɛrɛ o nafa tɛ se ka fɔ ka ban baara b'a cɛ bolo de bolo n'o tɛ baara ne ko n b'a nafa fɔ ka ban tɛ se k'a fɔ ka ban quoi ala ko tiɲɛ. alhamdulillah an bɛ k'an balo sɔrɔ alhamdulillah nka komi baara ɲuman n'i y'a kɛ sisan baara ɲuman a bɛ baara ɲuman de bolo ni ɲuman kɛ siɲɛ kelen kɛra yɔrɔ o yɔrɔ a b'i n'i nɔfɛ a b'i yɔrɔ ɲini sisan baara wale n'i kolon kɛ n'a taara o y'o tagalen baara bɛ ten sisan. baara la gɛlɛyantan tɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'u bɛ ala ka nafa sɔrɔ baara in kɔnɔna na ko gɛlɛya caman fana b'a kɔnɔ a dɔ ye baaraminɛn ko fo ka taa se u ni clients cɛ ma. gɛlɛya b'a la dɛ gɛlɛya b'a la parce que o ka baara bɛ yen i b'a minɛ i bɛ avance minɛ dɔw bɛ na kuma nɔgɔya fɔ ɲɛ man den kɛ i bɛ fɔ tɛ b'a kɛ tan i b'a nɔgɔya bon a laban a bɛ kɛ mankan ye o de sisan baara gɛlɛya an ka baara degun sugu bɛɛ b'a la i b'a daminɛ nɔgɔya la min bɛ na ala yɛrɛ kama fɔ de e y'a ye o laban bɛ kɛ namara ye awɔ bi dɔw fana ka baara kɛ baara bɛ se ka matériel juru ta se b'a dɔn a la yɛrɛ n'a taara a bɛ se n'a fɔra ko semaine na a bɛ ban a bɛ se ka kalo kɛ ta ye ɲa la u bɛɛ b'a gɛlɛya kɔnɔ. an kɔni b'a la yan degun man kan dɔɔni o ye yiriko ta fanfɛla gɛlɛya ye olu caman man kan yiri ka gɛlɛ plafond ka gɛlɛn yiri dɔw tun bɛ an b'a san 2000 ni 300 bi bi in na o bɛ fɔ 3000 ni 300. yiri sɔrɔli yiri bɛ sɔrɔ mais a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn
parce que an yɛrɛ fɛ an ka yiri fanba bɔ kɔfɛ de o kɔfɛ yiri ninnu fila ka gɛlɛn a wari ka gɛlɛn yɛrɛ a ka gɛlɛn bon wagati bɛɛ dɔ bɛ fara yiriw kan bon an ka baarakɛ période dun fɛn tɛ se ka fara kan. Baara n'a gɛlɛya don a gɛlɛya ka ca la kosɛbɛ yɛrɛ an ni client cɛ o an n'an ka baarakɛlaw cɛ o a degun bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ se ka minɛn don baara sisan a bɛ se ka k'a baara sanni semaine kelen a bannen a bɛ se ka kalo 3 k'i bolo a tigi ma ye a dɔw fana bɛ baara ka ban fɛ a bɛ photo min yira la ko n ka meuble kɛ ou bien n ka fauteuil kɛ nin ye baara bannen kɔ a b'a fɔ k'ale m'o yira o bɛɛ b'a kɔnɔ i bɛ jɛ o kɔ n'i ma kɛ n'i kɛra mɔgɔ jisuma ye mankan bɛ bɔ n'i don kɛ muso i bɛ jɛ a kɔ ka dɔ wɛrɛ daminɛ kura ye hali fauteuil yɛrɛ bɛ yan photo yira la na k'a ban fɛ fauteuil fɛlɛ sigi la k'o tɛ n banna ka dɔ wɛrɛ dilan ka d'a ma yarɔ kɔni sɛgɛn b'a kɔnɔ mais baara bɛɛ n'a taabolo don bɛɛ n'a sɛgɛn bɛɛ n'a tɔɔrɔya. U ka nin baara kɔni kɛra sabu ye ka maa caman kɔni bɔ sokɔnɔ sigi la. Ne yɛrɛ patron min fɛ yan denbayatigi musotigi o ye mɔgɔ 5 ye a dɔw yɛrɛ muso 2 b'a bolo o mɔgɔ 5 bɛ n fɛ yan o mɔgɔ 5 bɛɛ n'a ka paranti ne yɛrɛ ta min bɛ ne fɛ baara la o ye mɔgɔ 8 ye denmisɛnninw paranti min bɛ don ni parantiya la o ye mɔgɔ 8 ɔ ninnu tɔw bɛɛ n'i ta fana 3 bɛ dɔw bolo 4 bɛ dɔw bolo 5 bɛ dɔw bolo nin ko mɔgɔ jate f'i ye o ka gɛlɛn dɛ an ka ca yɛrɛ. Menuisiers jɔyɔrɔ ka bon an ka sigida kɔnɔ kosɛbɛ bawo u ka baara in kɔni kɛra sabu ye ka sigiyɔrɔ ko nɔgɔya du kɔnɔna na ani k'an ka salon kɔnɔnaw pari ni k'u filɛ cogo ɲɛ. Ne bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaruyaw la mun ni mun bɛ farafinna ani nansara la an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. A y'aw bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Ghana wasadenw karila ɲɔgɔn na kunu araba janvier kalo tile 6 su ka dugu jɛ bi alamisa la. Fanga tigilamaw ni o ye majorité ye o wasadenw olu ni fanga sinamatɔn wasadenw de karila ɲɔgɔn na fo ka taa bolokuru fili kɔtɔ o bɔ a la wasabulon kɔnɔna na u ka wasabulon ɲɛmaya sigi sen fɛ. A ma ɲɛ min kɔ u ye wele bila u ka golo masirilen tabagaw ma olu de nana don wasabulon kɔnɔna na ka na politikimaw kɔni bɔ ɲɔgɔn na walasa u bɛ se ka ɲɛma jɔ cogoya min na. An bɛ taa Sudan jamana kan. Sudan jamana ɲɛmaw ni Amérique jamana ɲɛmaw jɛra ka sɛbɛn bulonnɔ bila min kɔnɔna na bɛnkanba 2 b'a kɔnɔna na. Bɛnkan fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka Sudan jamana ɲɛmaw dɛmɛ k'u ka juru sara. Juru min taara Banque mondiale fɛ n'a bɛ taa jɔ dollar wari miliyari 1 bɔɲɔgɔnko la walasa u bɛ se ka juru wɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ka se k'u ka jamana baara. Bɛnkan filanan o bɛ tali kɛ bɛnbaliya min ɲɔɲɛnen don u ni Israel jamana cɛ ka se ka dan sigi o la cogoya min na. An bɛ taa Amérique jamana kan. Amérique wasabulon kɔni Joe Biden ale ka sebaya sɛbɛntiya u ka jamana ɲɛmaya ɲini kalafili la. Donald Trump ale ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ka mandat banna wa ko hali n'a y'a sɔrɔ ale kɔni ma sɔn kalafili in jaabi ma ko ale na fanga kɔni di Joe Biden ma janvier kalo tile 20 nata la. Hakilina jiginna araba tɛmɛnen Donald Trump kun ye dantigɛli kɛ ni k'a tɔndenw wele u taara don wasabulon kɔnɔna na ka wasadenw kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ. O wale in kɔni ma bɛn a cakɛɲɔgɔn caman ma olu caman kɔni y'u jɔyɔrɔ bila o de hukumu kɔnɔna na a y'a ye k'a fɔ dɛmɛbaga t'a la o de kosɔn a sɔnna jaabi nin kɔni ma. Ni ne bɛ dansigi bi dɔnkibaro la min labɛnna Nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲamadali a n'a ka tulomadali la ni Ala sɔnna a ma a y'aw sualen to Nefti la a tɛ fɔ aw jigi kɔ Ala ka so yɛrɛ caya.